very cut. Maja. Bola. Mereka jikunda, mereka yeredola, mereka nyai fela. Kau basi bini sokama. Baca ba model. Ini sabu model. Baru ba fina model. Kau pakai masa. Seliba min tɛmɛna wɔrɔ ya o seliba Sɛki Amadu ye ne to dumunikɛ la a ko Bamara k'i bɛ selikɛnɛ jigin ne fɛ yan dalasi wa bi naani filɛ o ci somaw ma i bɛ selikɛnɛ jigin fɛ yan a y'a sɔrɔ n bɛ tigɛ tigɛ na dun ne kan walayi bara o yɔrɔnin bɛɛ seli kɛra i n'a fɔ sini bi wula in na a misi tura fila san dalasi waa kɛmɛ ni waa mugan ka don da duguma k'u kan tigɛ a sara kelen ma don an ka kuru da fɛ ka tila malo tɔni kelen sara kelen malo kilo 10 dalasi ba kelen nalen b'a kan nasɔngɔ ye dɔw ye ne ɲininka ko yala ko cɛ ni gouvernement bɛɛ de bɛ baara kɛ wa n ko ayi gouvernement t'a kalama foyi la ne ka Sɛki Amadu fantanw ka seli kɛra a diyara maaw kɛ o kɛ ka dumuni kɛ u b'a fɔ k'a barika Sɛki Amadu barika na don dɛ sɔgɔmada seli n'an ye selikɛnɛ jigin ne ka jelimuso dalasi ba ta o dira jelimuso ma dalasi ba mugan kɔndera k'a fɔ ale bi naani ka di ne ma ko n ka taa so ko sabula somɔgɔw sigi bɛ ka nɔfɛ nin bɛ yen ta n'o ma maa ɲɛ n'i y'a bɛɛ don kɔngɔ bɛ kɛ sababu ye barika lɔgibangaraw la minnu bɛ tigɛ dalasi ba 30 k'a kala k'a ba k'a don Bamako kɛ nka a ba ka se ka taa a ɲɛ bɔ ka ɲa ɲa tamamisa kun nakala kamalu yele de kɔrɔ ma i tɛ se ka mun san wala mori kamale ka ca Bamakɔ yan nka o personnel ɲamakala t'u fɛ dɛ
kira ka dina yi shego ke Allah yi shego ke ala kira ka dina yi shego ke ko so bari on ka foli da bega arma sigi ba gara ba ya ambara jere ka chakra bai Allah so ka dia amanya alhamdulillah rabbil alamin demagma amina ala ikeda sababe no sababe o ko fe no sabakara manu be ko sababe no sababa ni na ko sabakara no sabab banza mo ko fe sa no sabakara manu be ba o sabala no sababa ni na sabakara iso illa kira isu to sabab ko fara ma fa ni badi no kere fe do ko fe no badi ni ko fe ari ka jana ka yeli sababu bolula asabana ma karamo gai na kere fe be ka fe na badi na be ka fe ya ko be da ala le be kuna funi kena le be kuna funi akiyama o sa dum be no kere do be ka mo sababu no bani na ka fa fala ma fu muso ne fu muso kere fe be ke fu muso fe ana fu muso bani na fu muso ti muso bani na ki te fara la do ni ka ni ka do na ni fa na bi fe ka fe de ana bani na haram de sabla teriya da bara gulo ba ni te kan ba tere bani na gulo ba na asabana e ma sigi nyae na keri fe ka fe ana bani na te sigi da bara kashi de kama ni sigi na bani na kashi na se sabagwaza e jumenya sa a o sabagwaza e zodi na keri fe bala na bani na ibi na fe gulo abe mo jigi tige eski atroben kati angulu de atroben kati ya so bicho ya damuna atroben kati ka barak ko ke katama jamana ko ka katama ka ko nyi ala yɛrɛ ɲɛɲini k'o dɔn fɔlɔ sabula ala ko sani k'ale bato k'i k'ale dɔn ka kuranɛ kala k'o dɔn ka i k'a dɔn kitabu kala k'o dɔn ka tawureta kala k'a dɔn ka lejina kala k'a dɔn ka zaburu kala k'a dɔn Sɛba Amadu n'an bɛ minnu bɛ ala ka dugukolo fɔ ntisigaw ni pangamanaw na Amadu k'a bɛɛ lajɛlen dɔnniya kelen kelen ta k'a d'i ma mɛ min dilan a n'o bɛ se ka min kɛ k'o dɔn Selama kosa ini ana di kadogo bare ni seba amul dama kena na fulo la ida sura dambe ka boy tay na dama kena dambe la ba ibi koli korto la ida sura be ada mande undo ka temi seba bakara o saba gwaza saba na jimenye na keri fe bana na bari na kita after chikira ibe fa ini sokoma kurushina musafa ini sokoma mali fa ini sokoma langa fa ini sokoma Ayo ini fa ini sokoma. Siapa fa ini sokoma? Mamudu fa ini sokoma. Apa kali sedikit fa ini sokoma? Ali tu Sania fa ini sokoma.
ikatle mo ni ba ba fo ka dawo sabu mo de araba fure mo de ni ko nyene ko du bele se kana ko ni ko fana nyene ko du do ya ja ko du na ba bi shi so kona abi shi so kona bi aba do ko jado bi min do wa shi wa amadu sibi ni matara Amerika itara faraje uro so ni ye u fe kana jele ki ne ni na na ba o para ke mo so bi o para mi gara jina sa har na biya har na ne ko para mi gara na fu na kara ala jina kara mo ya mo ko bi jo fe kana mo so na ba sa biya bismillah al-islamiyya kabinani karama ya atleka dan atlema atara kema wote posabina Ada kuyu dapat. Warfin ya ki sare. Nete ni. Awa anya na shegu. Mera di awu. Ah, tuba. Adri sa barka. Ala ka bil. Ina na shema yoro ada ala delivery tudo ka ala dele ala mission ya baga tigana
Lena kama ko mori Allah taala ke sabu chama ka aunya daga bana ko sango mawludu nya baro shema ma ya ba ko di fura la ba ka bina ti ko a tara sura jiri jumi no bora ka jiri na o tamasha na ya ma jikna ala jira ambela jiri anya ya nya ala de masai sira kunguru ke ni ma bi ngati nye ko obi malo de
barka da yin domina tara bai mugu Ina jin musu sama sama. eske ya ko ne Islama wala korale do da ko ka jere muso sama dara shi bata hamadi ne sanga ni wati be ne ka shi ba ta baka barakallah me jatigu yano cha ambe ko yere gele kay wa Ini kami belum kan? aw ajara ni ko ko da wala unjo shababa Rasulullah ko ngatala shi batam sama jeli musomo shababa la kam yar foko